Malikunafoni jabarani lajeba biye Juin kalo tile 10 samba flani muga ani kele segambali nyinambalo audi ante segen au fulla kasaw be ke sanga naka wakati abaw sigi ne ka kunafoni makono Malikunafoni.net ale jabarani ka ni wati sele ayo bismillah. Kuna fundam ni femi anga chamache fanga ministri nyama ni oye Dr. Shogal Kokala Maigai ale koni ni Goodluck Jonathan na oye siga kuma mi yere professeur ni Dr. Shogal Kokala Maiga aya yira ka fo ko uka bara flop na ke femi ore ka gouvernement kura ka o sigi yani kardonche o sigi len professeur do ko woro o bena ta ni ngata ka sente o nyama ka ta gouvernement ale ka barakata o ni ngata o da o nyakoro bla dugu konna konina sa Juin kalo tile shegi kata se akile konotoma ni okera su nege kanya fu wakati samba ore nana bla dugu konna ta segusira o la mi ni a milimetri tari jo keme ani tan ani wolonvla la bla sira yere ni segusira la sa okera milimetri bi wolonvla ani duri mi na kera sabuye ka cheni bado o kun so chama koni ulu chiena nga amse ka forma koni mato ni koina nga abis sanchamambo blaka ni samnya kondona sa ulu kon be bla ni geleya konnala Tamaktu million kemeni bi olonvla ani fla ore kondona moto pompula ni mi be ke ka ji ka ola sama adira uka senekela uma bolma fensi fla fana dira pamfe ni oye programme alimentaire mondial ka wakili jinga foko samba fla ani mukwa pam aklatuni ka sifawari million keme shegi ni ka ore do balola ko di uka kalande uma ansongo mashegi na sa masaba okunye musola kai ulukoni jasura Juin kalo kleshegi akera urara alebe utaguna o sigida fesa mama mafentigi la ko don baldo ulle kera sabu ninga ni manununku ujaso akera mamunu yana sa ulu ayira ka foko ni manune ONG chakela dori mununga baranye shinimbe Kenya konyauma ukontara usoro uka Kenya so konnala ni OSS komi ka utagata nu utatola nu esa ukon man no foide bla mimba yira ka fo utara stramfe amita ko kange barula amita Burkina Faso ka uka jamana o konnala uka jamana nyama noye orokma Christian Kabore kunu Juin kalo kile konoton samba flani mwa ani kile wagadugu ka ufe no sa akoni ye ajenyogo ni o gana yanka jamana nyama ni serawo fana nyamado noye nana akufo adoi ana akoni sigira ka kuma kuna fondila unyama Burkina ka uka jamana nyama ni o orokma Christian Kabore akoni ya yira ka fo ko farafina de umbeka nga faranyoka wala saka jeki li nyoga maka karogana dina tigilamo ulu be sika kela chuga mina farafina urodugu ya fan ale be sika basi ira Juin kalo kleta ani sheki nata ira ne okoni ulu welele no kataka kalafili mi yeresa ni chebo wolonvla ulle koni bena ako nika akumake akonna la sa ira ne ulu koni ya ira ka fo ulu kon dalente uka politiki mola ole la ma chama kon kilente ka kalafili nika ata bala Malikunafoni jabarani lajebo awkulo garzike kera ni kunafoni debi ni ka da awkulo ka aw ni che akwala jeli ko nyumana nala manga joya amen jongon sorano shini inshallah kunafoni kura ulu keneka aw kambe je wati were